Ouais, grand Sukuba. Ouais, Sukuba, il faut l'endo. Chakra fama ide, nere bulongi nyina nanko. Effectivement, e nyiningali mike, c'est vrai, tiendo. Ananga bama to te kile, bama yelema, ale jinama fendi, ananga bama to te kile, différenci ba de be uni nyokonche, et puis ale ka fari, et puis abe moko agressé. Bon, ale fene, niya iba ko monzuru, kadaka femindo, ale be bo end de, abe bo end jamana de kan. Wala nema delikata end, mais ne a soro sababu de la. Ya fam. Bon, fɛn min don ale ɲɛ yɛlɛlen don 24 heures sur 24 heures n'an ka bama tɔw tɛ kelen ye. I y'a faamu a tun bɛ ne bolo sira kɔrɔ de a bɛ san damadɔ bɔ bi a bɛ ne bolo o de kama ne ka sufɛ bɔli kun ka ca n ka dugu tilafɛ bɔliw kun ka ca ka d'a kan cɛbakɔrɔ jama mana tugu i kɔ togo o togo i ka gindola fɛn dɔw bɛ yen kana to bɛɛ ɲɛ ka d'a kan adamaden man ɲi sinon a bɛ ne bolo a bɛ san damadɔ bɔ Sogoba ale de filɛ nin ye bon ani an ka bama ninnu kelenw tɛ i y'a faamu ale ye bama yɛlɛma de ale ye jinɛ fɛn de a bɛ bɔ Hindu jamana de kan i y'a faamu voilà kelenw tɛ y'a ye donc kelenw tɛ quoi bon ne y'a ye mɔgɔ fila de bolo ne y'a sɔrɔ min bolo mɔgɔ filanan fɛnɛ kɛra sababu ye k'a sɔrɔ ale de bolo o bɛ Bamakɔ o ye opérateur économique ba de ye depuis a ye bama in ta a ka diɲɛnatigɛ changera a ka diɲɛnatigɛ yɛlɛmana sababu ni sababu bama in b'o de samako la s'a ma su ni tile hali ni kasara donna a kun a t'a santi voilà donc ale yɛrɛ ka bama bɛ so min kɔnɔ n'i donna Sogoba i bɛ masaya sigi Ala ma kilimu fila de bɛ ale ka bama kan a ka bama ka so kabako don a ka bama ka entretien fɛnɛ kabako don bon fɛn min don jinɛma fɛn de don i y'a faamu voilà a bɛ ko caman kɛ quoi n y'a sɔrɔ min fɛnɛ bolo bon ale ye homme d'affaires de bon vraiment actionnaire de yɔrɔ caman na projets b'a bolo ala ko tiɲɛ ala ye se d'a ma mais ne ta ne y'a kuma bɔ ni misi bilenman 7 ba bilenman 7 ani sɛ bilenman 7 ne ta kuma bɔ ni o de ne y'o dépense de d'ale ma don an ye misi calculer 650 000 an ye ba calculer 160 000 ba kelen o kelen bon sɛ a don an y'o calculer 12 000 bon ne y'a di ale de ma relation bɛ ale de ni u ni ɲɔgɔn cɛ ale de ka tagali ka ca Inde ale de y'a lase ne ma bon comme a kun bɛ n bolo sira kɔrɔ de n bɛ k'a déplacer ka na parce que ale ni bama tɔw tɛ mara cogo kelen na bon an bɛ k'a ka sokɔnɔna a ka cɛncɛn bɛ kɛ yɔrɔ min na an bɛ k'o de labɛn bi voilà n'an tilala an bɛna sokɔnɔna peinturer parce que hali ale ka sokɔnɔna bɛ wusu de voilà nin ye cɛncɛn bɛ kɛ yɔrɔ minnu na an bɛ k'o de labɛn ta ni o banna ni masɔnw tilala an bɛna peinturer wele u bɛna sokɔnɔna peinturer parce que ale ye masafɛn de ye jinɛfɛn de don bon n'i bɛ baara fɛnɛ kɛ n'ale ye i bɛ fɛnw de ladon ale kan n'a bɛ ci min kɛ yanni ka dugu jɛ o fɛn bɛ sa a kɛra misi ye a kɛra so ye a kɛra saga ye a kɛra ba ye i b'o de ladon ale kan n'a bɛ sɔn ci min ma yanni ka dugu jɛ o fɛn bɛ sa n'a taara da yɛlɛ a b'o su la bɔ a t'a dun a tɛ jeli bɔ a la a bɛ sa cogo cogo an kɔni t'o dɔn bon fɛn min fɛnɛ don dumuni tɛ di ale ma ala ko tiɲɛ dumuni tɛ d'a ma dɛ a bɛ balo cogo cogo mɔgɔ t'o dɔn mais pour que i k'a dɔn k'i taara ale taara balo ɲini n'i taara don min na ka taa da yɛlɛ n'i taara sɔrɔ a tɛ yen se ka taara balo ɲini voilà a bɛ tila ka segin bon bamama yɛlɛma filɛ nin a bɛ adamaden a bɛ sababu de lasama ka se adamaden ma i ma sigi ni sababu mun ye i mana kɛ gɛlɛya kɔnɔ cogo cogo ale b'i bɔ gɛlɛya kɔnɔ haminako fɛn fɛn kɔni mana k'i la n'ale sɔnna i ka sɔn fɛn kɔni na o haminako fɛn kelen o bɛ dilan mais n'a tɛ sɔn min na i b'o bila kɔrɔ a bɛ san kɛ a mago t'a la donc fɛn min don a bɛ ko caman kɛ mais i bɛ ka min fɔ a b'o kɛ a ka teli o yɛrɛ la mais ko b'o kɔ dɛ Sogoba ko ba de b'o kɔ voilà i y'a faamu donc bamama yɛlɛma kabako fɛn de don jinɛma fɛn de don i dansɔgɔ i folen don